Hot tip, hot tip, hot tip. Aunijo, aunijo, aunijo. Deba fasi a fasi sigida gale kulu jamakulu. Ami foli taka kulu jamakulu segera ni wati na. Ka foko koma ka nga nyema fo. Tama ba ka nga sigile fo. Jole ka nga sigile fo, koma ka nga nyema fo. Ma kile ka nga mafla fo, mafla ka nga jama fo. Bolima fentigi ka nga senama fo. O senama ni sigile foli ka kan. Foli sharia do ne de beka koma ni wati na mi foli taka nyema be la jele segere. Ka fo kauna balmake anaka digede umbe ka digede labado bamana matigi Traoré. Karambalu la kalande ngoroba koni. Kwando na deba fasa fasi ka sigida gale ka. Mbolo lankoloma do, andana koloma do. Ando na ni kantigu yera de kanye koi. Komi. Onye si mi kami kan oye ni. Komi mi fo ambe mba ofe ko tunye toye ko dambaga kumaka. Onye si mi minga oko mako bamanga. Ode ni. Ko osorola minu nkarala kasi an welema olu ka benga kolikoli kɛra min ye dambaga kora o ko min ye dani kɛ dunba danda fɛnba tiginta fɛnkele tigi caman awɔ min dɔ dɔnna n'a bɛɛ ti dɔn min tɛ bɛɛ dɔn fɛn ye kɔni ale de ko dɔn o ko ye kelen k'a ye se tilayɔrɔ cɛya nka se n bɛɛ lajɛlen tigi ye ale yɛrɛ de ye faama t'i ka fanga tamasiɲɛ ma ɲɛnamaya in kɔnɔ wa dani kɔnɔ e bɛ min dɔn e bɛna min dɔn e ma min dɔn min tɛna sɔrɔ e yɛrɛ ka dɔnni kɔnɔ dɛ a dɔn ko bɛɛ danbaga ye ale de ye bɛnbago ko dɔnni ni dɔnbali ko bɛɛ danbaga ma de ko don n karamɔgɔ ni mɔgɔ y'a ka doni cɛ ka bɔ kɔ kɔfɛ ka n'e sɔrɔ i ka yɔrɔ la k'a fɔ e ɲɛna ko o bɛnba kelen ninnu dɛ k'olu tun tɛ kun dɔ danni na koyi k'u tun tɛ ɲɛ dɔ danbaga ko la karamɔgɔ n'a fɔlen bɛ ka nbamuru to i tɔ na i b'a laminɛ kɛ nka n'a fɔra k'i to i yɛrɛ sago la i t'i miiri dɔɔnin ba i t'i miiri dɔɔnin ba e yɛrɛ t'a dɔn ko nin kuma nin kuma nin ko ye tiɲɛ ni tiɲɛ sinɛ ye yɔrɔnin kelen o tilara ka dɔ to an bolo koyi u ko jo ye kelen ye k'anw de ta don ɲɛnamaya kɔnɔ ko sɔn ye kelen ye ko anw de ta don ko sira nin ye kelen de ye anw de ta don o tolen ko an bolo ko n'an ye nin bɛɛ dɔn ka nin bɛɛ bugunnatigɛ dɔn ka nin bɛɛ lahalaya dɔn tuma min na ko an k'an ka kɛta bɛn mun ma ɲɛnamaya nin kɔnɔ ko an ka ɲuman fɔ an ka ɲuman kɛ an ka juguman to an ka kodɔn an ka tile an ka baara an ka dɔn maaya in an nana de ka ɲɔgɔn dafa i k'a dɔn k'i bɛ yen cogo min na ko maa wɛrɛ bɛ yen n ko laïcité kumaden fɔlɔ filɛ ɲɛnamaya kɔnɔ n'o tun tɛ n ko n'o tun tɛ jigi bɛ kɛ kunbi don min na ni marifa ni muru tun bɛ se kunbi la o don karamɔgɔ waati jan tɛ sa ko an ka bɔ an ka ɲɔgɔn ɲininka dɔɔnin kɔnɔ de o tun tɛ se i bɛ maa wɛrɛ bɛɛ de y'u sigi ka sigi in daminɛ n'o de kan bi min ye an yɛrɛ sigi an faso la n'a tilara k'a bɛna o yɛrɛ kɛlɛ a ka ko kɛra an bolo kabako ye sa dɛ o kama karamɔgɔ k'an ma a ko an donna na ka kogo ni nguruninw bari de n'an tɛ fɛ u ka cɛ ɲɛ ko an bɛ fɛ u ka kolo gɛlɛya n ko karamɔgɔ a tɔ ma kɛ sa fɔ warabilen y'i to kabatura ka kabatigiw de ɲininka
ko jom mangambe furodala e ngobe ma kuma kunde de karamo kama ngambe boka kuma ako anga lemuru tiga minga kafa anga lemuru tiga minga karamo anya lemuru tiga ore ka hoy wal lemuru tiga lembo de ka nyana ma ya kono sira nyuma be la jelebe kafo ima denwo de nyana ma ya kono sira kelenga na do ila mina pew kanisi hagli ma ya kono kibi hagli tigi wora nyini nga mina pew hagli mo dugo hagli tisego dugo ila ima denwo denye kika donde abe fa do ni bado de nona olu fana mi fa do ni bado de nona wa onde ko de ko siga kise kele mado mina umbolo umba memba de nona minu yanto ya amwora minu na koni oh minu ye baraga ni kuma ega kuma kinyetigiya munu mu kunsigi jeto de uno je on bolu de nona ya oh oluga dugugolo tutigalew oluga dugugolo sigilew magana fo ko olu togoti se ga fo o dugugolo ka olu mode o nyena bi olu kloma sama o nyena bi olu buona o nyena bi ah kramo o mage warable ngi to furo dala ka furo warable ngi to kabatura ka kabatigi re nyinga za ko mu mangambe ko kondoro na muso sane to ko foligram mulo karaye mande morbana muso yasa to ko foligram mulo karaye mande akaramo nandarata ni damasigi ko la a meto te obuna ko baba muro yere to ko foli karaye mande de oh ni bi tamashiye ke abege ko mi bidon chuya kileni fladro ko kiraga sahiba baba tumbe ni no ko mandenga kana so mi dore la sahiba ko na imaye sahiba ziri chera de irano yu chega bo sahiba ko involo de koro ni ba fo ira iba ko almami mahadi ko di iranedo ko almami yusufu ko di iranedo almami tanifla no karamo ko tanifla anolu bela jere ka kutubu tanifla fla olu ko di nimbe irane nga arabu chedo ko kira kerefeta o dabla la ira mandenga ko to dabla sa do ka chanyi refesa ko bubu arda galo ko di mandendu ko loka ko alfa bori bari ko di samar ture ko di la shagmar tali ko di usmana sogoto ko di sogoto amma da yoro jaw olu ba mbo folo nambano na mandenga ko tinya no tinya bodo yona ko lu buona odo ko hagele na tama baga odo ka be kunu fobi karamo afo nafa ma nyama naka arabuke do ko ta ni do ko do andala sade ngane te ba she karamo ko ma ko do solido anda melat na to fle ma ko no fena karamo no san vela fono nga jemo anda njigi kana njo escalier tlen jeda amo ke sabano ngoni we dem seni chama ngoni be ni yo kurongo kuro ko ebi if aga dum ko jol do ko ne be mfa ani o fa o ni min ni ye min timeto e ga sen nani na madro da be siga da be ngo hop o ngai ga yin nga ye am fe ko abado fo yele ma ko biwlo flane woro ngo gram wa karam lu balede anda da mfa la ngoro yanno shekne ha mawla mfa ka jigi sake o atolu nyefa yana o kana se shekne ha mawla ma baba ko nga kutubuli jamaliya shekne ha mawlullah ko kodi avion mi wuli domina ko grigira kodi ka bo banjulu ko nga mugada mu kangara kodi minu yu kun wuli ka bo changara mbere ga ne avion sera ka wuli ko ga soro avion bi ga pam mo do mbolo bu sagote ko lu kodi ko nga mugada mu kodi minu tumu kunda qur'ane ka kalande o mi kule o ba bo karsa ko afra ko qur'ane el khaymu dafale ko mo ko kunte daka ko
kɔni ala ko kun tɛ da karamɔgɔ kuranɛ kan ko ale kun ko tɛ ko ale yɛrɛ kun ye kuranɛ dɔ de ye ko kuranɛ bɛ se ka da kuranɛ kan ko faso bɛ bolo la dɛ u bɔnnaw bɛ min an karamɔgɔ n'i m'o génération faamu i t'a tufa i kana dugu ma dɔɔnin dɔrɔn an kɔrɔkɛ Sherifu Usumani Madani Hayidara olu girinbaatɔ bɔra Moti k'a sɔrɔ an ye siɲɛ 2 k'ara koyi n karamɔgɔ Sada ka denmisɛnnin formenenw tɛ wa an ka cɛkɔrɔba ka fɛ ko Sada ka denmisɛnnin formenenw Sada ye jɔn ye olu de ye wahabiyaw ye minnu fɔlɔ nana nin kɛlɛ ko nin daminɛ la nka olu kɛra mɔgɔ ye olu ma kɛ arabu nafolo dunbaa ye o kama n karamɔgɔ ne ko wahabiya 2 de bɛ anw da la an faso kɔnɔ bi arabu duloki bɛ minnu kana minnu yɛrɛ bɛ fɛ ka bɛɛ bɔ yen pewu ka arabuya nati les ressortissants universités saoudiens ni qatariens ni kuwaitiens ni égyptiens sortants ninnu olu fana ni Maroko sortants ninnu u tɛ ɲɔgɔn ye hali yan fɔ yɔrɔ wɛrɛ ka d'a kan wahabiya tɛ dɔwɛrɛ quoi wahabiya est l'idéologie saoudienne donc toutes les autres religions islamiques Saudi a b'o bɛɛ ye k'a fɔ k'o bɛɛ ye Iran ka jama de ye diɲɛ kɔnɔ a kɛra hɛrɛ sɔrɔ sira ye o a kɛra fɛn o fɛn ye Iran de b'o tɔnɔbɔ ka tɛmɛ olu kan o bɛnnen tɛ Mali tilacogo de la fɔlɔ n karamɔgɔ ka bɛn ne ka ɲɛyeli ma dɛ ne m'a fɔ n k'o y'a tiɲɛ ye dɛ ne ko ye ne ka yeli de ye ne karamɔgɔ k'an b'olu sanfɛ ni yɔrɔ jan ye anw bɛ fɔ Ibrahima ka du kɔnɔ de ayi karamɔgɔ n'i b'o fɔ bulon kɔnɔ ka n'o fɔ ni siga ye dɛ Ibrahima Kura dengunikɛ don o ma sɛbɛn ka ci an ma dɛ an yɛrɛ de tun b'o finɛtiri kɔfɛ i komi a yɛrɛ ye yahudiyaw ni nansaraw ka finɛtiriw kɔfɛla dengu k'a tɔmɔ k'a ka segin fa wa Ibrahima Kura de denguni bɛ kɛ don min na dɛ a ma fɔ n kɔ dɛ a ma lakala an ye koyi a ma sɛbɛn ka ci an ma a kɛra an bɛɛ jɔlen de ɲɛna 15 haya fɔlɔ in sanfɛ o dilanna bɛɛ ɲɛna n karamɔgɔ o Ibrahima Kura dɛ n ko bɛ k'e tɔnɔbɔ e faso la k'a sɔrɔ e ka danga de bɛ ka so ma kabako da tɛ wa n balimakɛ n balimamuso ne ka wahabiya karamɔgɔ ne ka karamɔgɔba e ka yan lamɛnba nin i b'i ka wajuli na i b'i ka kule la i b'i ka minibaru kɔfɛ nka i ka dɔnni ni i ka jateminɛ ma se min ma n'an ka jɛ ka jateminɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ ne m'a fɔ ko ne bɛna min fɔ n k'o y'a tɔɲɔ ye dɛ wulibali t'anw bolo anw bɛ makititaw de fɔ ne ko n karamɔgɔ i b'a kalama n taara Maroko ka taa dɔ kala ye o ko tɛ dɛ ne bɔra Jamaatul Islamiya la Saudiya ne kan t'o ma koyi n ko El Azhar diplôme bɛ n bolo ne kan t'o ma n balimakɛ n'i ye arabukan fɔ arabuw ka sujuru b'i ye dugukolo in sanfɛ bi ne kan t'o ma ne bɛna min ɲininkali k'i la kɛnɛkisɛ jɛ ka ya de don awɔ sɔsɔbali ɲinɛbali la kɔni wulibali tɛ dɛ nka sɔsɔbali don karamɔgɔ e b'a kalama bi n'a fɔra ko aw k'a bolo wuli Mali la k'aw k'a bolo wuli Mali la bi ka jamana danga dugukolo in sanfɛ ko n'i y'a sɔrɔ a ka danga bɛ minɛ a ma su kana k'o ka dugu jɛ ka maa kelen to nin na dugukolo in sanfɛ o de tɔgɔ ye bi ko Israëliens a ko minnu ma ko yahudiyaw a ko minnu ma ko jifuw a ko minnu ma ko yakubasiw nin bɛɛ de ye maa kelen nin ye nka n karamɔgɔ dɔɔni kɛnɛ kan dɔɔnikɛlaw y'a ye k'a fɔ k'olu bɛ fɛrɛ aw ma kosɛbɛ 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 olu ka jugu a ma dɛ olu b'a bila k'a ka maɲumanko wari de ɲini k'a ka sɛgɛnbagatɔ wari de ɲini k'a ka maɲumanko wari fara ɲɔgɔn kan k'a jɔlen to k'u danga dɛ k'u kɛ k'u faso jɔ n'a ye ka sɔrɔ k'a jɔ k'a yira a la quoi ko dɔɔni kɔnɔna na an n'anw tɛ kelen ye sa aw bɛ ka kuma fɛn min kan n ko anw de y'a dilan k'a d'a ma a nafa sɔrɔ sira filɛ karamɔgɔ o sɔsɔbali dɔ filɛ ne nin ye faso la bari ba Mali kɔnɔ n'i ko Mali karamɔgɔ ma bi k'u bɛɛ ka kɛ kelen ye u bɛ sɔn ka kɛ kelen ye Israël dangani nɔfɛ fiyewu siga t'o la nka n karamɔgɔ i ma min faamu n'a bɛna taa hiji dɛ a bɛ ka avion 100 o 100 a bɛ ka 60-70 jigin jamana min kɔnɔ bi ko Maroko dɛ Israël ye tɔn kura min dilan ko Ibrahima ka tɔ
janfa tonkura adlana benyena nyina ma ngona watire mame o Ibrahima ka tonde Maroko yo mamuru dode o ba nyele ka taa fo yoro jan kadaka Maroko ni Algérie ka bembalia fo ambadenw ka ɲɛ de bolo difa ma kɛ kelen ye u bɛɛ bolo di yɔrɔ dun bɛɛ mɛ maaw de ma maa minnu bɛɛ lajɛlen ye kurundurun ka sigibaw dɔ ye Maroko ni l'OTAN de tɛgɛ bi ɲɔgɔn bolo depuis kunasini wolofina kama Algérie o ni socialiste de tɛgɛ bi ɲɔgɔn bolo depuis kunu u yɛrɛ dama ma se ka bɛn a na yarɔ olu mana min ta k'i sɛgɛrɛ o man ka bali la dɛ u ye janfatɔ min dilan u ye janfatɔ min dilan u ye namaratɔ min dilan Maroko donn'o na n balimakɛ a dɔ bi k'i mana avion ta diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ n'i kɔni jiginna Maroko dugukolo kan ka wuli dɔrɔn i ye 100 don u ka bilise kɔnɔ o jari ye o taara o ma diya ye o taara o dɔnni t'i la o dɔnni sɔrɔ cogo t'i la tant que i bi don avion kɔnɔ ka jigi bi Maroko ka wuli i ye 100 don Israël ka bilise kɔnɔ i ka billet wari la a bila hakili la kɔni ko CFA 100 donna ye i k'i jɔ ka Maroko aéroport lɔ ye quoi jama min bɛ ka jigin ka wuli quoi ko tile kɔnɔ ko nin bɛɛ bɛ ka 100 don olu kun u dalen b'u sunɔgɔra n ka cɛ ka sɔrɔ ka wuli ka salo ka fara ɲɔgɔn kan ka kunkuni ɲɛ bɔ a la min ka d'u ye k'o tuma min man d'u ye k'o sera ka diɲɛ kɔnɔ karamɔgɔ i ɲɛ t'u la n ko i ɲɛ t'u la wa min bɛ k'i n'u bila ɲɔgɔn na dɛ o yɛrɛ da ka wuli teri de don n ko min bɛ k'i su k'a k'u kan o yɛrɛ da ka wuli teri de don a kan'i nɛgɛ dɛ n ko a kan'i nɛgɛ n'a y'i nɛgɛ i b'a k'i yɛrɛ la karamɔgɔ o lajɛ sa olu ka teriya la 12 dondaba in filɛ ka don olu fana ta i ma pɔrɔtuba fila ye ni sɔsɔ man di dɛ karamɔgɔ kuma min aw bɛ ka Israël danga aw bɛ ka Israël ka bilise fa kuma min aw jɔlen bɛ a ka minibaruw kɔfɛ a ka bereninw sanfɛ a ka falikɛkɔrɔ kule la dɛ ni falikɛkɔrɔ maa ye cɛbakɔrɔ jɔlen filɛ i kɔrɔ kamalen aw b'o kule la kuma min na k'a bɛ ka Israël danga dɛ n ko Israël bɛ k'a ta a ka duloki kama de k'a tufa k'a sama ka bɔ a kun ka taa kɛ k'a faso jɔ diɲɛ kɛnɛ kan dɔnni kɛnɛ kan sɔsɔbali la mɔriya a kɛra malo ye n ko a kɛra maloya ye aw man ka wele dɔnni kuma la sa ni dɔnni kuma bɛ kɛ yɔrɔ min na aw yɛrɛ b'a dɔn fɛn k'a birilen bɛ fɛn minnu kunna k'a kuma t'olu kɔnɔ an b'a fɔ dɔnni tɛ yen dɛ nka min b'aw bolo a t'o de kɔnɔ karamɔgɔ ko a nɔ yera karamɔgɔ ko an tɛ bɔ an nɔ na ka kelen to i hayidara a nɔ yera nka a nɔ bɛ ka ye wa a bɛna ye de ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan karamɔgɔ ka d'a kan mandenka kununnen sunɔgɔra i y'a dɔn ko tana o tana fana bɛ ɲɛ na ɲɛnamaya kɔnɔ ko kana yan fa filɛ don ko fɛn ka gɛlɛn ɲɛ ma ko fana ka gɛlɛn a ma dɛ ɲɛmani ko n'i ko k'a k'o kɛ ko n'a ye tile k'o teriya la ko sini t'o teriya sɔrɔ yen fiyewu kana yan fa filɛ karamɔgɔ jango fɔlɔ k'i kana tiɲɛ fa lajɛ maa de bɛ sɔn ma fo bɛɛ k'a lajɛ siɲɛ kelen wa cɛ o cɛ m'a lajɛ o ti yen fɛlɛ lajɛ tugun karamɔgɔ faamuyara ko ye an bɛna kɛ cogo di n ko an bɛna kɛ cogo di hali bi dɔw sera bɛ sudon yɔrɔ ko de la koyi sudon b'a ko k'i kana sira la kama jama ka ca ma o tun y'anw de siranko ye o man ka k'aw siranko ye bilen o bɔra aw siranko kɔnɔ sa n ko bɔra aw siranko kɔnɔ manu la karamɔgɔ an nɔ yera ko kunsigi jɛw tɛ an nɔ jɛ de yera manden an ka taa koyi an ka taa an ko danbɛ su de la dan tɛ ɲɛnama na dɛ an ka taa maa si kana nɛgɛ ko wa bɛ ma k'u dɛsɛra kɔdi kelen min na dɛ u dɛsɛ bɛ kɔdi kelen min na ko kabi ye k'anw y'a dɔn k'olu m'a faamu ko kɔdi min kɛlen bɛ k'olu kɔnɔna gan ale furula mi ara k'u ko min ye ABC de ye a tɛ kɔrɔ di k'a bɛ kɔrɔ di dɛ
kafu ta kɔrɔ de dɔn ko sunu k'a bɛ kɔrɔ de ko kuma k'olu ko lugumani min tɛ kira ye nabi tɛ waliju tɛ k'olu ma lugumani ka dɔfɔ ɲini k'a dɔn a tiɲɛ na wa lugumani ma kɛ maa wɛrɛ ye fo Éthiopien ko Éthiopien de don k'a sɔrɔ Éthiopie ka kɔrɔ Éthiopie ka sula kafaw baara Éthiopie k'i da Éthiopie a ko k'a y'a den ladi fo k'a nin tigɛ ayiwa n ko nin tɛ baasi ye aw b'a dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛ kan nka an kɔni dɔ dɔn ani jɛman ma jɛ jɛman balima tɛ o lugumani e m'o ka ko ɲini k'o dɔn n k'o samana ka bɔ yen nɔ de kabako in taara lama gɛrɛkiw fɛ yen nɔ awɔ suna ala tun bɛ gɛrɛkiw bolo saɲɔ ala b'u bolo kaba ala b'u bolo binbiri ala b'u bolo kerenge ala b'u bolo tiga sadi olu ka alaw yɛrɛ cɛyara sa f'u t'a dama dɔn namaratɔ minnu wulila ka na bingali kɛ wolofin jamanaw kan jamana fantanw jamana bandiw olu minnu fana farala ɲɔgɔn kan ka na bingali ta ka wolofina sɛgɛrɛ n'u ni mɔlɔnbaw seginna sa bingali diya kojugu o fana taara jɛ ka ala kura de dilan n karamɔgɔ ko wari ala ka d'a kan wari de b'olu bolo warijɛ de b'olu bolo bingali kɛlen don sanuw sɔrɔlen don warijɛw sɔrɔlen don bolominɛw sɔrɔlen don donc n'olu bɛn'u ka société fondé sisan pour que e ka se ka don olu ka formation kɔnɔ fo a k'a sɔrɔ i b'u ka wari ala dɔn wari ala in de o de tɛntigɛlimana fo ka taa bi arabu ala fana tɛgɛ kɔnɔ nka o ko k'ale ma segere fɔ maa ye ko dɔwɛrɛ tɛ ko gɛrɛk'u ka wari ala tɔgɔ tun don ko habiba ma k'u ko tungo sumaya karamɔgɔ nɔ yera a haydara a ye wuli an ka taa ka kɛlɛ jaana la ko n'an ko kɛlɛ ko farikolo la kɛlɛ tɛ dɛ nbamuru la kɛlɛ tɛ marifa la kɛlɛ tɛ ko hakilina kɛlɛ don o kuma an bɛ yɛrɛ ɲini na an tɛ maa ɲini na an bɛ yɛrɛkun kara wa yɛrɛkun sɔrɔ o man dɔgɔ sɔrɔ la k'an bɛ yɛrɛkun kara k'an ko kama den bɛɛ lajɛlen ma k'u ka sabali an ka lemuru tigɛ ka n'i y'o mɛn kaban sabali an ko den o den n'i y'a ɲɛnamaya kɔnɔ a bɛ fa dɔ ni ba dɔ de nɔ na olu fana bɛ fa dɔ ni ba dɔ de nɔ na o kuma n'an sera yen an bɛ sɔrɔ k'an kaɲa saba ka kelen di san ma ka kelen di dugu ma ka kelen di an ka jansalenw ni jansataw ma k'u k'o se o seyɔrɔ la ko k'o kɔsegin kɛ wolofinden ma gɔnɔ min ye karamɔgɔ ka hakili kɛ k'o kɔsegin kɛ wolofinden ma hakili ka se yen awa an k'a labaara an k'a lajɛ sa an ka gwangu ɲɔgɔnya kuma sera an ka gwangu ɲɔgɔnya n'an gwanguna olu fana m'an gangu a bɛ taa ten de karamɔgɔ kɛlɛ yɛlɛla sanfɛ dɛ ko kɛlɛ bɛ sanfɛ komi an ka maakɔrɔ sɛgɛnbali ɲinɛbaliw bɛɛ lajɛlen fo bulon kɔnɔ komi an kɔrɔkɛ fo ɲɛnamasa kulubali kɔnɔ k'a kulubali k'a ka foli lase maakɔrɔw ma bulon kɔnɔ ko dɔgɔdɔgɔnin soli don k'a tɔ tɛ to filenba kɔnɔ fɛn na ko bɛɛ ka boli i ka biribiri ye ko an fana b'an seko la kɛnɛmaya koyi